أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إبا يلا بكرة ولا جلا نكون دوني سلام مدينة دون ترسل ديالي دوني سلام يالي كنو ala ngon trena farla le sele dia kala ta obo maflo ron kana fere aluma ne te dimilaw kama soro nye kede men ko madimi o majisu na ikilaba muhammad ibn abdullah sallallahu alaihi wasallam an kafir de raw an kafir de kakula de fabe juluta ya wodi aluma me akamunke atura la tunya ko ala ka tunya da makala wasaw wala ninne jusura nyi dina men kono ma dina wo jota wadi jon jusuto sindana le jusula sindana le jusula parce que sindana be di dogora bila jusu be kodo ke ube be ku makma do fo ne do yesu ma dina le kono mbara bo sindana la kulun kono ndi ala tanola wala ne do wule kala se alu fanandi kanda yayi sal du tunya yi nin tetunya do ayil men ka tetunya do ambe makosi a o tetunya di de ambe mbalu ko siate tunya di de wallahi billahi tallahi me jina sindana me yakan kadama de na yarabi way arama de jugule di manne ya fe kaluma inin kawo nya fe ka kison kele ndi aluma alu ko kayam bimba ko sia menkan yalao obe mo bali sayalawa aha obe mo la do arigina kono ne ma woye ne karama mankara wala mandrasa la ne karama ma wo fanyana mais sinra le kibla ne ko ka wuya ere kana nka woye sababa de ntu na woko me ala le jon kana la memba ala dia ntono wolo fili kulun kono ngora tunya ye nka tunya ye lo men tikala tunya ye mumini na fentun nene de nka tunya ye lo men ngora nka ntuna kan kata ni tunya wole sato nyalu la mena nyalu tema ntolo malo na la albimba kosia nya fe kay ni kaw ma ayu fo ay bimba to na lera men kono na ni kitabu men kono ayu fo ne tahi flo albimba aha parce que ne bimba tere albimba alu ko kay bimba kosia le kan alu farafinu zay ko farafina edu alu farafinu nya fe kay may ni ka ay kam munya ele lon ngono ba yek mala telephone men nan sala le kan na be na ko turabile kan na be troy man na be de ha tana temfa voilà nyam karamo fode mbi foko sobe sisande mami nyini fede inana shetane ko kuma la tuguni bo nekima shetane ay kuma damina yere shetane fengmende akor afayana quoi shetane fengmende shetane sisa on a me kuma damina yi angana kuma ka fa wele sife karamo fode fengmende shetane mbi deli jani shetane ale fengmende voilà angana tan kuma fa wele sife fulo anga damina shetane ko ina shetane fengmende ala mbari make comme ayi sindana kuma mena anka sindana ibulusa basite jinale melekale ango tuisa aha me sindana me ye dukulu ko kan adamaden sindana o fana ye ayu kala ma adamaden sindana ye wala ibulusa ye mundi ibulusa le wodi ibulusa le jobatola wodi me sinin jobatola wala ibulusa di me akan 4000 kan dukulu ko kan bi wala ibulusa di voilà ndal ma dialo makono ngayre kala me ya kam ka turabila wala ye iblisadi me ya kan ka boliso wala ye iblisadi wala ye jinadi wala ye wakulodi pour masro yini wala barama iblisa sitana wala ye jobatoladi wala ye turabila ladi wala ye muri bananindi ala ju jahannama nyoson tasile kumaka ouais fakoli brado fakoli yande matunu fakoli tema yancho fakoli kumbani fakoli daba hey ale ko mande aha ko fakoli le wara kuma ko maka ko kuma ye mundi kuma muta ko kuma boli jo basi fin jo soma aha soma te bamanan kandi soma alu ka foti kamol makoma ya kuma lu fokwa ko soma tere soma ye mundi ko ye sole di ko mo lo di se ve soma ko ma do ye soni kono ko le fole no ko soma alima fote ça fait ka kuma la chinya karama den masoro aha ma do ye soni kono ko la fone le ko soma ote jo aha ka jodi jotima
aha tunya le to tunya lo di ko ka jodi joti ma ka tunya di tunya ti ma oro tunya ka kan kala se fenjo ma ai na tunya ta ka de fem ma tunya to bulo wuya lo bulo oro nebra tunya bo jo bulo kala se arahmani mansale ma ala ta le tunya di ala le kan ka bato jo a joko ko ka joko fo a joko jo to te wa jo le to di wa me ay filile ne ay le filido jo o kan kala se ala le ma ala le dambadi ale le kelladi ale le foliladi ka ta dunya sida kaba karabna dunya dama kana sibila ala le kelladi awole foni la hawla wala quwwata illa billahi fi madri ka finke fere de ka finke alla di ala ko bela de ma taside kuma kan karamo tasi ikuruma iblisa o kanju mende do mbe fe ka don iblisa ka ko iblisa o kanju mende do wala kanju mende do mbe fe ka don bawo ni ye togo ta du makulin sanfɛ i b'a sɔrɔ tɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔra kan dɔ la o bɛ fɛ ka dɔn n ko ibilisa ye kan jumɛn de don wala kan jumɛn de ye ibilisa ye wala karamɔgɔ fo dɛ ɔhɔ n ko ibilisa kan jumɛn de don wala kan jumɛn de don n bɛ fɛ ka dɔn i mana kuma faamu n ko ɲale ibilisa sitana an bara maninkala an bara maninkala an bara moyle ya fola ko iblisa parce que amma iblisa ya nyala folo dal ka modo ye ça fait moment ye karagbale ya do kala ko da foko he kono ki karagbale ma ko mi iblisa ko ado fu mun kando ko sindana lidi ki ke sindana modi ubi ba kando fo no keda ko fo he ko ile ko sindana lidi aha gora kaira kila ko mo ba fa ka ko dun lo ko ye sinan le de voilà oro o meye dukul nin kambi wala ye trobi la de ha trobi ti le ye bilisadi trobi ti le ye sindana di trobi ti le ye sindana la batuladi wili sindana ko ha sindana la classe de meye dukul kambi wala ye trobi ti di tasi de kuma kan karango fo de ya damene tuguni quoi ya ga ko damene tuguni ngali mbe kile to jabi ibi ta kuma were de fo ngo iblisa kanju mende do ini ngarawla ka fo ko iblisa kanju mende do arabu kan do wa chinois kan do wa japonais kan do wa hindu kan do wa ini ngarawla pardon o jabi quoi il fait ka damene tuguni quoi idilla mais ay la kuma le balama yan quoi parce que muna ay ki sonne kan ka di même ba fo ay to minala ay ko ka tunya fo mura tunya yere kay le ko mu ye tunya di albayta kuma men fo ay di ker blawla ne banta men fo ay do mayela ay di nyaji blawla ça fait ay ne le mayela la mbadi mba ne refna ay le re hinane la parce que ay le manque de fa ya le do parce que boli batola e fatoli di kisi iri kurun koto amu nyalima fato ya di timola kisi turabi sultan woro kuna wuya fola pantan kan fola abe wuya fola abe flan ka fo abe la jugu wile fato do mo men sini bazairi si aka na sini rezuzo kaka et puis faut ka turabi mandala sala ka wili ye fato di me moluma fato lo tasili fato re ka ka du ka ka molla men ne ma fo ile la di de men ne le konku mo men ye o barala ni yo kulu ne kono krabo ke place ma fane ba mo me ye turabi la ka wili iblisadi wili gina sindana de parce que ay ni gina sindana le barala voilà ina arab gina sindana ni aramani sindana le barala parce que wile fanan de rafana ka turabi sutana wala ngo sindana fene wala kala sindana mo le bolo tasile kuma ka ali sinne de kuma sini nga to direct men kala sinu fana be duya dondi tasile kante ali sinne de kuma resu kan ne pe jusulao ka jusu munna ka jusu hani jusu yete fangale fe nye jusuma min kole ne braban sali men kala wodo bra ko men nyanne ma ne tasika wolon wole sababa dia wole aregina sladi tasi ife boro ka gele parce que e be nyi ngamina ito de jabi ito jabi ini ngara ko iblisa e kanju mende o fana de jabi fene sai fle ka tay kulu san fe ka jigi kay le yiri san fe ka jigi ka ta maka kana e be nyi ngo sila ko iblisa e kanju mende ni kayne do abana fode sabalisa idilla yere de iblisa e kanju mende da kunya klendro iblisa ni kande abana ko fe tasi to mole ko tramole ndan allo anni wati adi tanatim bon tasi dion kere kana kramo kay
nyama yin kala folo ni anno ya daima ka foko anye wati nen ke kumala donc ni o be dieye e be ti o jebila na lama bon ole nakwa ma bon na yin kala folo mendi ye dina sujono nya fe yo fon a filanan iye deba na mun de sababula tunya nyini sababula ba ou bien daroja nyon daroja sababula ndi donc on nya fe yo jabi di folo karamo ambi foko so be ikeli ki dado barola o ka irila ka foko e balma de do o ka fi folo ko on yeto nyi nawde o on yere nyi nawde on yeto nyi nawde o on yere nyi nawde o yiga ngali fana jabi e ka ngali folo sa o ko ambe dine jumendela o de nyakele do ni on te dine la o on te dine re do o an ko ni o to marlo be fe ka ngali ke de on be tasra jumendeka o on be tasra mi ka o de mo ya tasra yi o moya o ambe mo ya tasra dika mo ya ko ni ka nyumanke ka nyumafo ka jumanto o ambe o sarika o mbi fo ko so o yiga ngali jabi o ngali ke raide folo la ilaha illallah ki ko koro de fo maninga kana comme ne kunye akoko ne akala nga korofo ne akala nga korofo o ko fale re aka korofo kasoro adu mi fo te o sisa ko abele telefone daga karamo ma karamo akala nga korofo do ambe ko jabi de korofo ibo o kala anye ka korofo yana karamo o de kan ambi fo ko so ka de ma bela jere fo bon meni la nyin kali jabi comme ko kala ilaha illallah ko korofo enye man kakano la ilaha illallah o koro imendi man kakando la ilaha mena detail sayda nyai la ilaha o koro le ko batu mansa site yin sunyala illallah fu ala ese ibrahim donc la ilaha batu mansa site yin sunyala fiye wole la kan tunya wole ye akoro yere di yani la ilaha illa allah la ilaha bima'na la ma'buda bihaqqin illa allah ibrafamu batu mansasite tunya la fu ala kilimpi wala la ilaha illa allah korolin bon kramo ke malo nibra kumanye na fura bi haqqi wi kana fure ko tala ida nyaye nyamma ikalo jodo yay bulu do be aramaden do ye joy batula nye bon ambe fana kalon ikake make kafoko ala le kakan ka batu donc yinin kali rome idi anyaye nyamma ye jome batulawdi ala o kofe ani ye jome batulawdi tunya buluma nyuma ne kakan ka batu o question jabe ba ala le kakan ka batu tunya buluma wa walima jome e bulo yimudi o question jamba o question jabe karamo sabalisa ngali kerila ibake ka horo yakama ibake ka dine kama la ilaha illallah luqatan ma ma'na la ilaha illallah luqatan ma ma'na la ilaha illallah luqatan akiga dana kama ga sala kama ga korofayna kana foi faraka fo mi la ilaha illallah ya koro jele nini eflaka kuma kamina tano man ngakai akoro jele man ngakana kana foi faraka kana foi bala mbideli jani e ma asebe ne ma asebe e atomo suraga no feka kala ne re fana atomo suraga no feka kala mbideli jani akoro yere fo mo keme duru ko de be groupe ni safo be kala amerique kam ko baw bien docteur to be groupe ni safé sabal kana salamia malo de che sebra ni kama kana salamia malo mbideli ya onti nga sebra ni kam ko je ko ne ma mo chie folo ko mo mi la jobato ne mo mo folo du ma ko ni safé ne ka doni ma se mo shima mo me ka jobato la ne ma don folo madri ka jobato la yere nyala nga doni madri ka se jobato la foima o aw me min do re ka joson ambe joson de do ani jobato o ulte fenkene joson ambo gondo ho o ye anga barake minawni joy anga barake minawni amba son
an b'o dɔn mais jɔbato ma deli ka mɔgɔ ye fɔlɔ n bɛ jɔbato ɔ peut-être i b'a sɔrɔ arabu walima siya wɛrɛw n'a sɔrɔ ne bɛ jɔbato ne ka dɔnni ma s'a ma an kɔni fɛ yan manden yan ne ma deli ka mɔgɔ si ye mandenka fa si tɛ yen ko min bɛ jɔbato o mandenka tɛ yen i b'a daminɛ manden kun fa kun jɔbatola kisɛ kelen tɛ anw cɛ la voilà n b'i fɔ kosɛbɛ. karamɔgɔkɛ e jo i ka kuma fɔlɔfɔlɔ min fɔ i kana bɔ o kɔfɛ i ko k'i ye tuɲa ɲinina le di ba i m'o fɔ i ka kuma wɛrɛ fɔlɔ fɔ k'a la o kan mais n'i ye tuɲa le ɲinina n ka sariya k'a fɔ ɲama la ilaha illallah kɔrɔ fɔ ɲama sariyatigi k'a kɔrɔ fɔ ɲama n ka wale fi ɲɛna donc i ko k'i ye tuɲa le ɲinina yala mɛ o de o ye tuɲa le de ba ou bien tuɲa tɛ bon karamɔgɔkɛ i kana an nana an kɔfɛ quoi i la kuma ye i bɔ i kɔfɛ dini ɲɛfɛ i ko k'ile ma k'ile tɛ jo bato la di k'i ye jo le sɔrɔ e k'a lɔ bato kɔrɔ ye min di donc hali ka fɛn kana tɛ i ye fɛn kana tigɛla jow ye ba bi taa kana tigɛla ye i ye fɛn fagala a yi tɔgɔ la ba bi tɛ fɛn fagala i tɔgɔ la n y'a fɛ i y'o jabi duma sisan n'i ye fɛn kana tigɛla ye n'i ye fɛn fagala ye donc n y'a fɛ i y'o jabi duma sisan karamɔgɔ ne hakili la i kalannen dɔ n'o ye tiɲɛ de ye n'o ye nkalon de ye bɛɛ lajɛlen b'o dɔn n y'o de f'i ɲɛna n ko mɔgɔw bɛ groupe sanfɛ silamɛya doctoratigiw bɛ nin groupe in sanfɛ silamɛya alimamibaw bɛ nin groupe in sanfɛ manden Guinée manden Mali manden Côte d'Ivoire manden Burkina karamɔgɔbaw bɛ nin groupe in sanfɛ i sabali i ko kɛ to i kana taa maloya se silamɛya diinɛ ma la ilaha illallah a kɔrɔ luqatan marigere tɛ yen fo ala o y'a bannen o de y'a kɔrɔ ye kɔrɔ wɛrɛ foyi t'a la n'o tɛ o de y'a kɔrɔ ye o de y'a kɔrɔ ye i ɲininkara o de la i kun b'o de fɔ fɔlɔ n'i y'a kɔrɔ fɔ ko vraiment la ilaha illallah arabukan na luqatan a kɔrɔ de ye nin ye nka shar'iyan arabukan na walima silamɛya la ni ko la ilaha illallah shar'iyan a kɔrɔ de filɛ nin ye a kɔrɔ de filɛ nin ye a kɔrɔ de filɛ nin ye nka la ilaha illallah luqatan a kɔrɔ de filɛ nin ye mari wɛrɛ tɛ yen fo ala o y'a bannen de ye i bɛ sɔrɔ k'a fɔ sa ko la ilaha illallah shar'iyan o ta kɔrɔ ye tuguni dɛ o ye shar'iyan silamɛya kaman kɔnɔ sisan silamɛya ka ɲɛfɔli kaman kɔnɔ silamɛya bɛ kɔrɔ min di la ilaha illallah ma shar'iyan sariya kaman kɔnɔ i bɛ sɔrɔ k'o fɔ k'o fara kan o de ye tiɲɛtigiya ye o de ye ladiriya ye o de ye mandenkaya ye kana boli jo nɔfɛ kana boli se nɔfɛ boli tiɲɛ nɔfɛ e dun ye nin ɲininkali kɛ n na ko sara ko an bɛ ka tiɲɛ de ɲini wa an bɛ ka mun de ɲini wa karamɔgɔ an bɛ tiɲɛ ɲini la an bɛ yɛrɛ ɲini de la yan i fɔlen don nin kuma an ka bɔ nin kuma kɔnɔ fɔlɔ la ilaha illallah tiɲɛ fɔ fɔlɔ an ka bɔ kuma kɔnɔ o jɔn ko ala fɔ ɔ fo de tasi kɔni ale tɛ sɔn ka tiɲɛ fɔ ni n'ale y'a chauffeur dɔrɔn ale bɛ yɛlɛma de sisan ɔ i kana k'ale ta ɲɔgɔnna ye quoi ɔ sisan an ka tila nin na an ka don joko kɔnɔ sisan wala min bɛ joko kɔnɔ an bɛ n'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye sisan wala nin kuma in lajɔ fɔlɔ la ilaha illallah luqatan i b'a lajɔ fɔlɔ ni ɲɛfɔli min b'i bolo sisan la ilaha illallah shar'iyan i bɛ sɔrɔ k'o kɛ a bɛ kɛ tan de o lajɔ fɔlɔ an ka sɔrɔ ka don joko kɔnɔ wala parce que e y'o i ka somakɔrɔ ye min ko k'ale tun bɛ somaya la tasi ale tɛ ɲɛdɔn somaya la o mais n'a tora nin groupe in sanfɛ an bɛna somaya yɛrɛ ɲɛfɔ a ye somaya yɛrɛ ye fɛn min ye wa i bɛ k'i da maga joko kuma min fana la an bɛna joko yɛrɛ fana ɲɛf'i ɲɛna sisan i bɛna joko fana faamu nka nin tiɲɛ la jɔ fɔlɔ joko basiko walima boliko an bɛna ɲɛ yɛrɛ f'i ɲɛna yan i bɛna ɲɛ yɛrɛ faamu a bɛ fɔ mun de ma ko jɔsɔn ɔ o bolisɔn walima basisɔn an bɛna ɲɛ yɛrɛ f'i ɲɛna yan ɔ nka dɔ in tiɲɛ la jɔ fɔlɔ karamɔgɔkɛ tasi kamara tasi kuruma ka karamɔgɔkɛ ani ne yɛrɛ ka karamɔgɔkɛ ɲininkali de kɛra e fɔlɔ i ye kɔrɔ min di la ilaha illallah ma k'o ta kɔrɔ ye la ilaha illallah kɔrɔ batoko kuma yɛrɛ de t'a kɔnɔ la ilaha batoko kuma t'a kɔnɔ wa k'a fɔ ko tiɲɛko kuma t'a kɔnɔ tuɲako kuma tɛ la ilaha illallah kɔnɔ batoko kuma t'a kɔnɔ f'i ka sɔn o de ma fɔlɔ la ilaha illallah luqatan tuɲako kuma t'a kɔnɔ tuɲa tɔgɔ bɛ arabukan na tuɲa kɔrɔ bɛ yen ɔ bato tɔgɔ bɛ arabukan na bato kɔrɔ bɛ arabukan na la ilaha illallah batoko kuma t'a kɔnɔ tuɲako kuma t'a kɔnɔ la ilaha illallah kɔrɔ de luqatan mari wɛrɛ tɛ yen fo ala a banna mari wɛrɛ tɛ yen fo ala a banna o y'a kɔrɔ bɛɛ de ye i bɛ sɔn o de ma fɔlɔ wala an bɛ sɔrɔ ka don joko kɔnɔ batoko kuma t'a kɔnɔ tiɲɛko kuma t'a kɔnɔ e yɛrɛ b'o dɔn sɔn o ma dɔrɔn
ni a fiyɛ tuguni an bɛ cɛ ɲini de la n kalen na an bɛ cɛ ɲini de la anw tɛ yan ka mɔgɔ dagolo ja dɛ anw tɛ mɔgɔ bɛ sɔn ka an bɛ sɔn ka fɔlɔfɔ kan an yɛrɛ kun ka kuma wasapu kan fu la ten dɔrɔn wa mɔgɔ yɛrɛ bɛ sɔn hakilima bɛ sɔn ma wa an tɛ yan tulonkɛ la wa anw tɛ yan mɔgɔ dagolo ja fu la an bɛ yan cɛ ɲini de la anw fɛn fɛn bɛ n'anw cɛ ɲini an bɛ cɛ minɛ n'anw ye tunya ye dɔrɔn an b'a minɛ. karamɔgɔkɛ n ka question fɔlɔma mɛn k'i kun toujours n y'a fɛ k'an kɔ segin e komi ko kile tɛ diina dɔ n y'a ɲinini fɛ est ce que bese donna diina dɔ n'a ye silamɛya diina di parce que e kankan fɔla nin k'a jigi k'a yɛlɛ ka na donc o si t'ale di est ce que e bese donna silamɛya diina dɔ bon parce que e dankun ye wele di jinɛ ni adamaden tɛ dugukolo kan foyi kosɔn ala bolo fo ka ale ala kɛ kelen ni k'a bato donc n y'a ɲinini fɛ est ce que bɛ se donna silamɛya diina kɔnɔ an ɲɛ na wulila kɔnɔdɔgbɛya ale yɛrɛ ma parce que n'o tɛ tuɲafɔ bolo ma n'an ka i tɛ tuɲa ɲini komi ko k'i ye tuɲa le ɲini na n'an i tun k'a fɔ sɛ k'i tɛ tuɲa ɲini na an tɛ débat kɛ ɲɔgɔn di mais comme i b'a yira na k'i ye tuɲa le ɲini na donc an y'a yira i la k'a f'i ye min ye tuɲa di donc o le ye silamɛya diina di o le ye kalimatu shahada la ilaha illallah donc karamɔgɔkɛ dasi bara o question k'i kun sɛ k'a fɔ k'i y'o jaabi déjà i yɛrɛ b'o jaabi e k'a jaabi ka bɛn i la lɔnni jate ma k'a fɔ ko bato mansa si tɛ yen fo ala donc i b'an kɔ o lɔnna i b'a yira na sɛ k'i tɛ jotigi di mɛ k'i ye jo le sɔrɔ la i b'an kɔ a lɔnna ko bato mansa wɛrɛ tɛ yen fo ala est ce que i ka kan ka fɛn wɛrɛ sɔ o kɔ i ka kan ka fɛn wɛrɛ bato o kɔ i ka kan ka kanatɛli kɛ fɛn wɛrɛ ye o kɔ i ka kan ka i da kan ka fɛn wɛrɛ la o kɔ est ce que n'o ka ɲaman i b'an kɔ a lɔnna ko bato mansa si tɛ yen ko ala donc min ye tuɲa di an ye min ɲinini fɛ o le kaban fana k'a yɛrɛ la o le ni i ye la ilaha illallah donc n'i sɔnn'o ma i ye don silamɛya la. karamɔgɔkɛ n bɛ k'i kɔnɔ nin kuma in lajɔ dɔrɔn n'i ye nin lajɔ i bɛ ka kuma wɛrɛ mun fɔ jogo kumaw yɔrɔ n y'o fana f'i ɲɛna sanfɛ n ko an bɛna tila ka don o fana kɔnɔ ɲininkali fɛn fana b'i bolo kɔnɔ n bɛn'o bɛɛ jaabi basi foyi t'o la nka ni jɔngɔ jɔnsɔnna la jɔ fɔlɔ a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la i ye kɔrɔ min fɔ a la o de don voilà o fɔ dɔrɔn an ka tɛmɛ quoi voilà n bɛ k'i kɔnɔ. karamɔgɔkɛ i ye a kɛ i jo i kana a yira dunya la parce que i yɛrɛ b'a yira ko duguturu ye i la sɔfa nin kan mɔgɔ karanni caman kan mais i kana yira dunya la k'a fɔ ko i la karan ma janfa quoi i munna i y'a ɲini na k'a fɔ i y'a fɔla an ye k'a fɔ ko fo ne bɛ a ma k'a fɔ ko la ilaha illallah i k'a kɔrɔ fɔ ɲama k'a kɔrɔ bɛɛ le di la lɔnni tɛ se o ma di n ko ɲina sɛ n ko n y'a kɔrɔ f'i ye sariya bolo ma sariyatigi ka min fɔ la ilaha illallah kɔrɔ la o le ni la ma'buda bi haqqin illallah e mais ko k'a fɔ kuma o kɔrɔ di la ma'buda bi haqqin illallah o kɔrɔ di k'a fɔ ko bato mansa si tɛ yen bato fɛn si tɛ yen tunya yɛrɛ la fo ala kelen i ka dɔ bɛ fɔla o de la ilaha illallah k'a fɔ ko ti foyi tɛ yen fo ala nam la ilaha illallah kɔrɔ a kɔrɔ bɛɛ le o de kɛ mais k'a fɔ ko a bɛɛ le ta o di la o tɛ de o y'a yira la le k'a fɔ k'i la lɔnni ma janfa mais f'i ye débat sariya le débat la n t'a fɛ k'a don i kun quoi mais sarati le y'a la sariya le fana y'a la donc i ye o respect i kana lɔnni mumɛ la k'a fɔ ka la ilaha illallah kɔrɔ mumɛ kɛ o di sariyatigi ka fɔ ɲama o le o di donc f'i ye yɔrɔ o faamu hali ka mɛn fɔla de k'a fɔ ko ti foyi tɛ yen fo ala la ilaha illallah kɔrɔ le o di logatigi fɛ est ce que i sɔnn'o ma i sɔnn'o ma k'a fɔ ko ti foyi tɛ yen fo ala i sɔnn'o ma donc ni sɔnnen kɛra o ma kun jɔnna e le ye basi sɔrɔ kun jɔnna i ye sisɛ kana tigɛla ka wulu ni bayi ka w'i faga ka w'i kana tigɛ jo la i y'o kɛla kun jɔnna n y'a fɛ i y'o jaabi di yan donc i ye ransaye quoi i la kuma la wɔn y'a yira na k'a fɔ k'i ma janfa karan dɔ bere i ka dɔɔnin kɛ n'i ma janfa bere la ilaha tigi ko kuma yɛrɛ fana t'a la i filɛ k'a ɲagami tuguni
la ilaha tigi ko kuma te ka fo tigi wete fura kara ala ye o tigi ko kuma tala tigi ko kuma tala bato ko kuma tala i kuloma jona i wele malo kana me la ilaha illallah tigi ko kuma tala bato ko kuma tala tigi ko kuma tala la ilaha e mari de ilaha o e mari de mari ya famu no mari o de ilahi arabukana na fara ko tigi o rabba de wal marabbi ya famu no na fara ko haqqo o de che na fara ko ibada o de batoy do bato ko kuma ten kuma den kono tigi ko kuma ta kono tuna ko kuma ta kono la ilaha o mari de kodo mari verete illa allah fona ka alay abana o de kuma den yi ni ya ibada mine fo maka o de akore ma sisi ko wuli oh ni fo ka nyefoli wora min kala sa ni sa fo de la ilaha illa allah shar'iyan akoro feni ibo fo ibi joy ne mi fo koro wore fo ci ala note ma wore sisi ko wuli ere bodo ibe so de makwa ibe so ma be bouger mi deli karamɔgɔkɛ i k'a lɔn ko karan yɛrɛ sila bolo ma i k'a lɔn ko kuma caman in na la kɛlima caman in na la jumla caman in na la donc i da ye kɔrɔ y'a la lugatan wa istilahan i k'o lɔn ye lugatigi i t'a kɔrɔ fɔ sariyatigi fana i t'a kɔrɔ fɔ i sɔnn'o ma donc n y'a fɛ i y'o jaabi ye n'i do sɔnda o ma est ce que muna ele ye la ilaha illallah koro kela ita wo kelendi kamo ke difference jo mari ni tigila mari ani tigi difference jo yula uka janyona kosobe uka janyona ko jege jara ani baji uke kele ukoro were te kele mari o divinité de ya famuno divinité ya famu sano français kana mari o divinité arabu kana o ilaha de ya famu arabu kana o ba fo arabu kana ba fo mima o divinité o ilaha ya famuno français kana o divinité bamana kana o mananga kana wala bamana kana o mari ya famu ute kele fe ute kuma de koro were tikele o ni ya koro amete mo roka iso na sa ko te kon wala ibe songwa ame boyan quoi ala bouger da kunga taw ere be ka ngal loke sanfe o ikme soni ma dora amete ngal to jabi sanfe abana kramoke kramo fodi itumba son ma sa am amra bank mala hein ele re kan tije ko kramodi boka ko men fala odi ko oui ale le odi donc abra bank mais ko seriati ou quand même fala seriati ou jon seriati kelen biya kono wa est-ce que ne ni ile la biya yenya kelen wa non donc o ro bana quoi voilà comme il a accepté ko kramodi boka ko men fala ko la ko gbedi ama ko gbeli lawo akodo gbe wojo ama ko le la voilà ama ko te kan yakli nan fo ibalo agbeni abete ne no fem fimanta e ko lo fimant non ama ko tolla voilà ama ko mena ko gbe wodi abraba donc o braba kramodi bo a reste jono ma quoi kramodi bo idra aka ko i quand même fo di de ka ko gbe wodi voilà ko gbe wodi quoi voilà donc allez à confirmer kaba karamɔgɔ sisan fɛn bɛ tali kɛ joko la an bɛ se ka na o kɔnɔ sisan wala fɛn bɛ tali kɛ joko la i bɛ na an b'o kuma ro ɲimi sisan an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna joko yɛrɛ ɲɛf'i na a fɔ fɛn ma ko jɔ walima basi an bɛ o ɲɛf'i na walasa i k'a ɲa ye k'a yir'i la k'a fɔ ko min bɛ ka fɔ a ma k'o tɛ fiyewu u ka ca ɲɔgɔn ye ko jɛgɛjan ani baji i bɛ na sisan i bɛ kan na bɔ fɛn min ye joko ye an b'o ɲɛf'i na wala an tɛ jɔbato dɔn manden kun ka daminɛ manden kun fa kun jɔbato la foyi tɛ manden jɔbatɔla ma deli kana manden jɔbatɔla tɛ manden kunu jɔbatɔla tɛ manden bi jɔbatɔla tɛ hali bibi n'an filɛ yɔrɔ min na jɔbatɔla foyi tɛ manden dugu si la golofinɛ dugu si tɛ ko golofinɛ dugu min mɔgɔ bɛ jɔ bato o mɔgɔ tɛ golofinna o jɔ foyi tɛ golofinna ko jɔ min bɛ bato a tɛ yen wala i bɛna an bɛ kuma jɔko kan sisan. karamɔgɔkɛ ala ye kanda di an bɛɛ lajɛlen ma n ye lakɔlɔsili bolo ma ni faamuyali bolo ma a ye fili dɔ mais malala ne ye wolonba di parce que ila kuma dɔ sɛ ko la ilaha illallah ko tiɲɛ ko t'a rɔ ko bato ko t'a rɔ non i b'a jɛn kojuguya i b'a siya bila kojuguya yala e ma ni mɔgɔ kɛra i bolo kan ye n y'a fɛ ye i la karamɔgɔ dɔ ma ɲininka ou bien docteur mɛ nin ye i ka ko docteur dɔ ye i la page nin kan
ye kuma di wima aye kuma nka men folan ka fo ma'ana la ilaha illallah la ma'budu bi haqqin illallah ka fo kayu korofina nya fe anyu lagbe après andi don ko gredo babu grela donc amala gbede kana binyina de ka fo ko ne sonne ma son do tana sona fie tunyale fo ka tunyale mina aha la ilaha illallah la ma'budu bi haqqin illallah donc ye soma anya mawlewdi kramoke ile re kan sise ka kramuri bo kamen fo ka ko rogbedori la ilaha illallah o man sabresité fo ala on abana ma bresité c'est ite se ka ko robre fo ala kramasa wala ibo dunya kan kan wa wole fo la ika kangbre mani long nkana di kan fana kono ikusan kangbre mani krana akra espagnol di akra anglais di akra italien di akra allemand akra kan di ikusan kan mani krana nkana do fana do wala dunya kan du kolo kan a wole klimpe la bola ma o kramuri bo kam aidra quand même voilà donc il est quand même faudra ko lon nawla kuma non kram lon nawla publicité au tetao voilà men sebenu oleko men sebeni direct ko le fo kadawma ila krana denke quand même fo direct kika dangulema krana denke matamiro men kan ile tamnaw kan no ibri tafraka voilà donc aybo kuma blay abina joko kono sa il faut ne la ilaha illallah ko de forina lokatan la ilaha illallah margarete fo ala o banende iba demna fo maka ibe do munjidi kono sa ibe do rabkan kamusu kono sisan iba goshi ko re fo tala ni wote do kamusu kono do munjidi kono iba goshi ko re tala ni wote la ilaha illallah margarete fo ala abana ibada o batode be ibada to kuma lalawa hakku o chede be tiya ko kuma lalawa rabbi o tigide be tiya ko kuma lalawa be tiya ko kuma la kuma de ngono wata ko ro kamo o to ban ne ma kew ne ka kanto etate ne ma douala e ma douala ni bala na tala abana bon kamo ke ye kuma do fola ntanya ila e kan se ko mande mu me ko ju batola ten donc ko ju solali nya fe ye o difference fanye ba ye na nye don joko babu kono akani la ite fem fonye joko kan tasi kuruma men fonye parce que e ba ye ma fene se ile jo men solawri parce que ko kite jo batola non ala ma hakili bere didima ye jo men solawri ba ma fene dole ka o masidi kadima dole ka kun sidi kadima mais tasi ire le trado bena bonya fe difference même ba ke jo soni jo batola yo fonye malateria buluma ni ya fanye do joko babu kono kramoke la kuma anya yala e ko sa kite kaye tunya naledi mais Allah tunya fo buluma ite tunya o ire nyanyini buluma parce que ele ka kelempe meye ele la fam ile gani mulika et puis ko fo ne yeso ma fana diabu ya ne sondo madi donc la ilaha illallah akro amagweni ni kumi tili lale kene manyamo donc anyama wole wodi nya fe ye difference le foyen do bateau ni do sola do bateau ani do so yo difference irana après andi do babu kono mais yeso ala tamade koko yin folo ye do islamaya kono ye do islamaya kono ramadin ke ka fo kite dinaro be kite islamadi emi dangunyalo wili dangunyalo folo kramo oto tashi dumya nun tatoi wala olu tatoi o yano atara bema mun ko o bema wu cheta bawo anyaro gerere ori awnye mume joko nyerere done ori awnye jo foite frafina ya ko jo mbe bato jo be sonde jo te bato wajena tere kono fembe la jene be sonde foite je kono ko fembe son ko feminte son fembe la jene be sonde joye ambe mo ko fen glanende ya glan wa baraka minane do e komi e ka téléphone bi bolo to kamina e be ka vocal ci ala
téléphone de juru la e be se ka vocal ci ala mais téléphone yala e kali ka vocal ci téléphone na ko de ko téléphone de e ga ala yiwa téléphone ti ala yede téléphone yede e ka baraka minane do ibi mako la nyala ni e mako jora vocal ci do fi ka téléphone de ci ite ala ci de mais pour que mate ala fe ka vocal ci ayi téléphone ye baraka minande wa jo fara ko ye baraka minande mande jobe sonde abe son kumi kama abo kununye o ni mo mi mande jotigi ni mo mi tare ay ga joda me ka ta sitane ma e dun ta sitane do fo arabu ye sitane kuma de fo e doron e segira ka o nofe ni ko mi tasi nu ka to mina ko sitane iba ni ko sitane munde maniga kana ta do iba mbemba be shula wuli bi kunyinga ko sitane fe sugu mende ulu re ta do ko sitane fe sugu me sitane arabu ka kande arabu ka kuma de ne do ulu ya ta u fe kana ni aye ka akuma fo e fo ka to ka saka ka to wala e ma tasi mala ko sitane de be jolawa ale ibe tasi re ko sitane fe sugu mende ata do kuma de ale ata arabu no fe dranga karamo no fe ale fana segira ka no fe kata kasoro mbemba fo te fe mbe sitane do jo solomu de be sigi sitane e jola no e solomu e sulu de be wele ka jo kusiri ni ay ka sigi jola ulle be wele jota fo ni baraka minante jobe sonne mena oh kamo oh jo ka bato on to do bato ere ni ejina ko kuma dina sa ko kuma den ko munde eta kuma den do oh comment on appelle là tashi kamara fana tashi kurma fana iba ni ko bato kuma den kaka korofina ta kuma den korodo o kuma den o on ta korodo ere ti ala on fe bato kuma den anta korodo fiu oh ambe sonde do wa jeetre bela jere resi le sonde ka wa ni sonde rete nyama rete sandi o rebe duma ko lo sonji la fere nga so nga fale cheni muso chebe muso son dembe so ere ebi konobara iba sonji la de wala sa ga balo ibi konobara sonde dumunina wala sa ga sa balo o jesi le sonde de ka duma ko lo eba son sumana de o nyo sila kabasila tigasila aga so ki so donc je ko ibe soni de ke o kofli ale do so ki so donc jo fana munde iba sonde ni ya son jella ni ya son nono la ni ya son jila o kofli sisan ale fana so ki so ni ebe fe ka nyo soro o ibe duma ko sonde nyola ibe dingere se ka nyoka ko ka duma ko son nyola duma ko fana so ki so o nyokelena donc je sigile me soni de ka ni mo ko ke ma wala ko jo so wala jo bato on te jo bato kordo yala mo mi yi ka jeleta ki ka yiru ka ta kungo kono ka ta yiri tege kana bla o ka woro daji to aka ka ba faga o ka wulu faga ka chef faga yala hal ni kungo tiene do hal ni fato de o be so ko o yiri kurun ko de dawa ibe mena tashi kakara mo ke jo jo te dowre koy ere de adla mo jo fefe mambolo ya asima bo ro si awere bolo de jo nudla mo were madla ne on bolo de jo nudla on bolo de jo nun kusi on bolo de adla ni ambolo ye yala imana nalo chocho imana kuma yele ma chocho ere jele ta ka kuno ko ka yiri min ka blaka woro de to ka be so ko jo de dawa be so ko fo bu nasro arabu o ani jifu na so wolle kuma fu ko jo ma ko jo de olu da olu kun nalo ka so ro mango no todo parce que mo tsika nalo ka nalo ki kuma fo ki kuma yele ma fo ere bolo yiri min tege e ka tla ko wele ko de ida e bi fado e bi bado e bi bafado e bi fa bado ni yiri kunu ere adla ya adla ko min kama ibado ibe ka ko mun kala ere bado ere so ko ida magayo donc depuis ga da ko galon de ko ni galon tege ka da fara fu na de koni mo yedi kuma fuka ko josonaw ko ay josonda bla ko ala kelen dronde o kana fewre bato ka fara alaka e ko maro ko kuma yere ko kuma te fo hakli mayena yala mo yere be damaga masami nen eda mo yere bo toya do wa ka ngibo nyogona ko mo be so ko nyogona dla mo be se ka damaga nyogona dla wa mais arabu ga ala mo be so ko nyogona dla parce que lu ga ara ni e ga yirte ka bla dro ka woro laji to ka ba fa ka wulu fa ka o ko ke e ala nyogona dla o an nga damaga am fa ma ko dani mari sunku mari dali masa an to to wayre do jaw ko mo ko ga ki mata yirte ka bla ko do nyogona dla ni donc ni ne kuma ile ba ko de mo be se ga yire ka bolo la fen dlan chodi ka kla ko wele ko de ida o mo be se ka soro jendu ma ko fon mendika o chiate du ma ko sanfe kashi o chiate du ma ko sanfe chiami ale ga yiri kuro glani ko ala ba fo ko yiri kuro nda ale da hali arabu ba folu minge hali islamu ba folu minge ko arabu kuma jobato abe galonde ko ne rebo sere ko ne ko ma fo ko pourquoi ko luka jobato ko no ko tuka jobato ko parce que ko jonu ala ire aide ko be jonu bato de ko jonu mbula su ala bala ja o le ko ba ko ja ko ala babe
donc pourquoi diinɛ mɔgɔw bɛ fɛ ka nkalon tigɛ ka da mɔgɔw la mɔgɔw ka bolo b'u bolo mɔgɔw ka basi b'u bolo ko mɔgɔw k'u ka bolo de ye ala ye ko mɔgɔw k'u ka bolo de ye danbaga ɲɔgɔnna ye o tɛ fatuma kuma ye wa yala mɔgɔ bɛ se ka danbaga ɲɔgɔnna dilan wa i b'o dilan cogo di e tɛ fɛn min cogoya dɔn i ma deli k'a ye e t'a dɔn a bɛ cogoya min e bɛ se k'o ɲɔgɔnna dilan wa jo tɛ foyi ni baarakɛminɛ tɛ n'a y'i diya i b'a kari n'a y'i diya i b'a fili cogoya min ka di ye n ko e de y'a dilan jo ye mun de ye n ko baarakɛminɛ de don e de y'a dilan k'a kun siri ka esprit wele esprit ka sigi a la a di mago la i ka baarakɛminɛ de don i ka nɛgɛso i ka moto i ka telefɔni jo tɛ foyi n'o tɛ mɔgɔ bɛ se ka nalo cogo di ka nalo fo ka taa nkalon tigɛ ka da mɔgɔw la ko mɔgɔw ka jo dilanni ko du ala ye n'i ye bɛnkan kumaw de a bɛ komi u b'a dɔn u tugu de ka nkalon tigɛ ka da mɔgɔw la walasa u ka se ka mɔgɔw kɛlɛ diinɛ mɔgɔw ka nkalon dilanni de ni kuma ninnu ye u bɛ nkalon tigɛ ka da mɔgɔw la nkalon min yɛrɛ e yɛrɛ t'a kalama fiyewu ka tila k'i yɛrɛ bila i ka nkalon tigɛ ka da i yɛrɛ kan komi tasi ninnu bɛ ka kɛ cogoya min na u bɛ nkalon tigɛ ka da i kan o nkalon in de e yɛrɛ fana bɛ tila k'o fɔ i yɛrɛ ma e tɛ sitanɛ dɔn mɔgɔ dɔ ka nkalon tigɛ k'a fɔ k'e bɛ sitanɛ baara la e fana ko ahɔ ko nin baara ye sitanɛ baara de ye k'a sɔrɔ sitanɛ yɛrɛ e dɔn fɛn tɛ i bɛnba foyi tɛ ko n bɛ sitanɛ dɔn sitanɛ arabu ni jifu ka dɔn fɛn de ye anw dɔn fɛn foyi tɛ sitanɛ ye wa sitanɛ yɛrɛ tɛ sitanɛ ko tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ de bɛ koɲuman kɛ mɔgɔ de bɛ kojugu kɛ n'i ye kojugu kɛ e de bɛ minɛ n'i ye koɲuman kɛ e de bɛ minɛ i t'i boli ka t'i dogo fɛn foyi kɔfɛ k'a fɔ ko fɛn de y'i bila la n ko diinɛ i bɛ kojugu de kɛ ka i boli ka t'i dogo fɛn de kɔfɛ ko sitanɛ o de y'i bila o la mɔgɔ de bɛ koɲuman kɛ mɔgɔ de bɛ kojugu kɛ n'i ye kojugu kɛ i bɛ minɛ de ka ko la tɔn i la sitanɛ kuma bɛ min n ko sitanɛ de ka kojugukɛla kokɔrɔma don ka kojugu kɛ ka tila k'i dogo fɛn de kɔfɛ ko n'o ko sitanɛ de sera la sa ko sitanɛ de y'a kɛ o tɛ nkalon na ye fɛn min t'e ɲɛ la a t'e foyi i t'a mankan mɛn i tɛ foyi mɛn ka tila k'i jɔ ko de y'i bila o la o tɛ nkalon ye wa u y'a kɛ tan de ka na fɛn dɔ fɔ aw ye ko mɛlɛka kumaden a tɛ farafinkan foyi la ka na fɛn dɔ fɔ aw ye ko arijinɛ i bɛ farafin ka kan bɛɛ jateminɛ farafinna kan 2000 de bɛ yan arijinɛ tɔgɔ t'a la i bɛ farafin kan bɛɛ ɲini k'a ye jahanama kumaden i t'a kɔrɔ sɔrɔ an ka kan foyi la parce que an dɔn fɛn tɛ mɛlɛka b'o cogoya la sitanɛ b'o cogoya la ɔ u ye nin kumaden ninnu ta u fɛ yen kana nin kumaden ninnu ta kana ninnu dabiri anw da la ka sɔrɔ ka kuma dɔw fɔ dɔrɔn an ka segin o kuma ninnu kan u nɔfɛ nkalon de don anw ka fɛn tɛ nin fɛn ninnu ye an dɔn fɛnw yɛrɛ tɛ ɔ ninnu mɔgɔ minnu yɛrɛ nin kuma ninnu dilan u ka binkani kumadenw de don u bɛ se ka bin peuple wɛrɛw kan cogo min na miiridi wɛrɛw kan cogo min na k'u dɔ surunga binkani kumadenw de don arijinɛ jahanama sitanɛ mɛlɛkaw ni kumaden ninnu bɛɛ lajɛlen ye wuruyala ka kumadenw de binkani kumadenw de don u b'a dɔn i da dɔrɔn e yɛrɛ fana ka segin a kan u nɔfɛ olu b'a fɔ dɔrɔn e fana ka segin a kan nkalon de don farafin siya foyi tɛ yen ko farafin siya min bɛ arijinɛ dɔn k'a bɛ jahanama dɔn k'a bɛ mɛlɛkaw dɔn a tɛ yen a tɛ an ka kan foyi la an ka si an ka somɔgɔya kɔnɔ an ka civilisation kɔnɔ fɛn yɛrɛ tɛ an dɔn fɛn yɛrɛ de tɛ an tɛ sitanɛ yɛrɛ dɔn jango mɔgɔ dɔ k'i jɔ ma ko jɔ y'ale ka sitanɛ ye an tɛ sitanɛ yɛrɛ dɔn jango mɔgɔ dɔ k'i jɔ ko jɔ ko sitanɛ de b'o la o ye nkalon de ye ça c'est archi faux ɔ mɔgɔ minnu na bi an ka nin cogoya la k'an ka ko bɛɛ tiɲɛ k'an ka ko bɛɛ danbeya ka taa arabuya ma e m'a ye ko hali donsoya ni an ka mɔgɔw min bɛ donsoya kɛ u b'u jɔ ko non donsoya mɔgɔ fɔlɔ min bɛ donsoya daminɛ ko nabila ibrahima e tɛ nabila ibrahima dɔn e bɛnba tɛ nabila ibrahima ye an ka dugu foyi tɛ yan ko silamɛ dugu min tu tigɛ an ka donsow de y'an ka dugu tu tigɛ anw tɛ nabila ibrahima aw de ye tɔn cɛ ka bɔ aw fɛ yen ka n'o di anw ma laturu n'o ye an ka tiɲɛ ye aw taara o fana danbeya ka t'o di idirisa ma anw tɛ idirisa dɔn an somɔgɔ tɛ idirisa ye an bɛnba tɛ an dɔnbagaw foyi tɛ aw taara nkalon fana tigɛ tuguni ko idirisa o min fɔ ye k'o de ye laturu daminɛ anw tɛ idirisa dɔn laturu bɛ anw fɛ yan san ba joli ka tila ka nkalon tigɛ an ka siyaw kɔnɔ hali anw ka manden jamu k'a bɛɛ danbeya ka taa arabuya ma ɔ hali kojugu hali min yɛrɛ jɔ fana ye koyi u ko min fana ye haramu ye koyi tellement arabuya kisikasa complexe an y'o jɔ fana danbeya ka taa makakaw ma ko fakoli taara jɔ ta maka parce que tellement anw yɛrɛ fɛ sa fɛn o fɛn n'o ye tiɲɛ ye fɛn fɛn bɛ se ka baara kɛ an b'o bɛɛ danbeya ka taa arabuya ma ko fakoli ko taara jɔ ta maka o tɛ nkalonden da yɛrɛ wa o tɛ nkalonden da ye ko laturu ko yɛrɛ ko idirisa la ko donsoya ko ibrahima dɔ daminɛ hali an ka manden jamu an ka manden siyaw k'o bɛɛ danbeya ka taa arabu ma ko jeliw k'olu bɛnba ye surakata buni maliki ye ɔ ko tarawelew k'olu bɔra seyidina ali la ko fulaw k'olu bɔra usumani na ko abubakar k'olu bɔra ko marakaw k'olu bɔra abubakar la arabu siya yɛrɛ siya kura yɛrɛ dugumakolo sanfɛ silamɛya diinɛ yɛrɛ nali san 1400 anw bɛnbaw b'u ka sigi la san ba yirika an bɛnbaw bɛ sigi la san ba camanw de don an ka calendrier ɲinɛ y'a san ba 6 dɔn de aw farafinw ka calendrier a b'anw bolo ɲinɛ y'a san ba 6 dɔn de arabuw ka silamɛya nali san 1400 a calendrier y'o de ye aw ka calendrier san ba 6 dɔnni ni aw bɛ taa an ka siyaw danbeya ka taa arabuya ma nin tɛ kumatu dan ye wa a kuma fɛn fɛn bɛ bɔ a bɛɛ nkalon de wa an ka mɔgɔw bɛ ɲaki an ka somaw n'an ka donsow olu yɛrɛ bɛɛ sigilen don u bɛɛ sirannen sigilen don parce que wajukɛlaw y'u bagabaga
ne shetane bara de aw fele bara minata naw salata wallahi abata do arjina ko abata do jahannama ko abata ala soro nyai ibo ni nyol la to ko yala mo ko bisa damba ka nyol dlawa mo do aka jodron dla ka woro daji to aka ka wulu faka abaka ka ba faka ale ka baraka minani do ale ba do aka kumina donc an ka soma joli joli de bɛ bi k'u bɛ somaya kɔnɔ olu yɛrɛ dalen bɛ ni jahanama ko ni alijinɛ ko la o de ka ca an tɛ jigin tasi kamara la tasi la an tɛ jigin a la tasi kelen tɛ o tasi ɲɔgɔnna caman de bɛ manden jamana kɔnɔ u dalen bɛ jahanama ko la e dun bɛnbaga ko tɛ nkalon yɛrɛ de don kumaden in bɔra mɔgɔ dɔw de fɛ dɔrɔn na bi kan o la u bɛ tile wabiyaw bɛ tile ka wari di a dɔw ma a dɔw ta ye wabiyaw bɛ dugu ka wari d'u ma dɔrɔn k'u la muruti quoi nkalon bɛ de dɔrɔn e tɛ fɛn min dɔn mɔgɔ dɔ ka i sigi dɔrɔn ka kumaden dɔ fɔ e ɲɛna e fana ka segin o k'aw nɔfɛ anw ka soma ni an ka donso min bɛ soma ni donsoya la bi a caman de bɛ u dalen bɛ arijinɛ ko ni jahanama ko la ka sɔrɔ nkalon fila tɛ tɛmɛ a kan e ka kan yɛrɛ kɔnɔ a tɔgɔ yɛrɛ tɛ a la e ka kan kɔnɔ arijinɛ ni jahanama sitane mɛlɛkɛw tɔgɔ foyi tɛ a la aw ka kan aw bɛɛ ma foyi tɛ ko min o fɛn ninnu dɔn u y'an ka mɔgɔ bɛɛ kɛ mɔgɔ jito ye ka mɔgɔ bɛɛ kɛ mɔgɔ yɛrɛyɛrɛtɔ ye ka bɛɛ lasiran ka bɛɛ bila soma yɛrɛ sigilen don soma yɛrɛ b'a yɛrɛ dɔn k'ale sitane de ye lakalakatɔ a ko e bɛnba tɛ fɛn min dɔn e yɛrɛ tɛ fɛn min dɔn sɛlɛma binkannikɛlaw nana kumaden dɔ ta dɔrɔn k'o fɔ e ma e yɛrɛ fana bɛ k'i yɛrɛ wele la ko ne yɛrɛ sitane de i kɔlɔsi ne la dɛ n b'i ku tigɛ yɔrɔ u ye somaya yɛrɛ ma ka kɛ n b'i ku tigɛ ye aw taara ninnu ye farafinya da a kana tigɛ aw taara ninnu ye farafinya malo ka somaya yɛlɛma kɛ n b'i sinamuso furusa ye n bɛ kojugu k'i ye ka somaya yɛlɛma kɛ walimaya ye kɔmaɲaga ani somaya ale bɛ f'o ma ko somaya o ye kelen k'an ka somaya de yɛlɛma sa k'o kɛ kɔmaɲaga ye n bɛ wari yɛlɛma dɛ n b'i yɛlɛma k'i kɛ zonzanni ye dɛ n bɛ wari b'i poche kɔnɔ dɛ n bɛ kɔnɔni na pan dɛ ka somaya yɛlɛma ka k'o ye o walimaya de o majisiya de o b'an ka somaya kɔnɔ cogo la o bɛ mɔgɔ caman ka somaya kɔnɔ cogo la a bɛ an ka civilisation kɔnɔ cogo min na o bɛ mɔgɔ caman ka civilisation kɔnɔ cogo la mais est-ce que o de ye somaya ye wa o tɛ somaya ye ni kumaden fɛn o fɛn bɛ fɔ ni mɔgɔ ninnu bolo u bɛ kumaden fɛn o fɛn fɔ a kumaden bɛɛ lajɛlen ye kumaden dɔ fɛrɛtɛlamaw de ye anw t'a si dɔn a bɛɛ nkalon de ye ka kumaden dɔ fɔ ten dɔrɔn k'a fɔ e fana ka sigi o kan o nɔfɛ a ye kunu mandenkaw a ye kunu aw ka kɛ aw yɛrɛ ye aw bɛnbaw tun bɛ danbaga dɔ yan u tun bɛ dani mari dɔ yan u tun bɛ mangale dɔ yan ka sɔrɔ arabu ma se yan tubabu ma se yan donc pourquoi olu bɛ bɔ u ka yɔrɔ la bi ka na e sɔrɔ e b'a fɔ ne ma ko dani masa ko dani mari k'e kana o kuma fɔ fiyewu ko fɔ e k'a fɔ ko ala aw taara nin ye nkalon da ye e k'a fɔ ala olu ka kan na quoi e b'a fɔ ne ma ko dani masa ko n'o k'i kana o fɔ tuguni k'i b'a fɔ ko ala olu tɛ e ka kan ye ala ye olu ka kan de o e dun b'a fɔ ne ma ko dani masa yan e kun b'o dɔn de e ka dɔnni de sera o ma e kun b'o wele parce que mɔgɔ ka dɔnni sera fɛn ma i bɛ tɔgɔ da o de la ko e k'o fɔli dabila k'e k'a fɔ olu ka kan na ko ala o tɛ bɛnkanni ye wa o tɛ nkalon ye wa n tɛ nkalon ye e ka kuma e ka kan hali ka tɔgɔ hali ka farafin tɔgɔ o y'a bɛɛ yɛlɛma o fɔ k'i tɔgɔ kɛ abdulwahab abdulhamid abdulmajid o k'e ka n'i tɔgɔ da soriba i ka n'i tɔgɔ da nzan i ka n'i tɔgɔ da yiriba i ka n'i tɔgɔ da dugumakolo o k'e k'i tɔgɔ da arabu ka tɔgɔw de la abdulwahab abdulhamid abdulrazak o manamanakanw kɔrɔ jumɛn de b'o la kɔrɔ jumɛn de b'o la hali e ka tɔgɔ k'i k'i ban o bɛɛ la k'aw k'aw ɲɛ de yɛlɛ aw k'aw ɲɛ de yɛlɛ an ka bɔ nulosigi kɔnɔ aw k'aw ɲɛ de yɛlɛ farafindenw aw k'aw ɲɛ yɛlɛ mandenkaw aw ka k'an yɛrɛ ye o de fɔra aw ye mun de fɔra aw ye anw kɛnɛ to aw ye mun de fɔ aw ye n'o tɛ anw ye mun de fɔ aw ye n'o tɛ a ye bɔ k'an jaabi kɛ an ye mun de fɔ aw ye k'aw ka k'aw yɛrɛ ye arabu ye siman filɛ mun de ye ni jɔn tɛ arabu ye aw filɛ ni mun de ye ni jɔn tɛ aw ma se ka ɲɛbɔ mɔgɔ si fɛ ko ni arabu tɛ ni arijinɛ ko ye tiɲɛ de ye ni arijinɛ ko ye tiɲɛ de farafin bɛ se ka don arabu ka arijinɛ kɔnɔ ni arijinɛ ko ye tiɲɛ farafin place bɛ arabu ka arijinɛ kɔnɔ farafin ye siman filɛ ni mun de ye ni jɔn tɛ mɔgɔ min ma sɔn ani e ka jɛ a ka diɲɛ arijinɛ in na o de bɛ sɔn ka e nɛgɛ ko ni e sara tuma min na ko yɔrɔ dɔ bɛ ko arijinɛ ko e n'ale bɛ taa don ye o tɛ nkalon ye mɔgɔ min ma sɔn ka denmuso d'i ma furu la mɔgɔ min ma sɔn ka taa ka jamana kɔnɔ ni visa tɛ mɔgɔ min ma sɔn i ka ɲa sigi la diɲɛ in kɔnɔ yan o tigi de b'i nɛgɛ ko yɔrɔ dɔ bɛ yen ko ni sara ko nakɔ foro k'aw bɛ taa yen nɔ o tɛ nkalon ye ko n'aw sara k'aw bɛ taa don yen ɲɔgɔn fɛ ale ka diɲɛ arijinɛ ale ma sɔn aw ka jɔw la fiyewu mais a ye nɛgɛ kɛ ka bin e kan k'i la jɔnya a ka diɲɛ ye cogo k'e ka diɲɛ ye ale ka diɲɛ ye cogo la diyagoya ko ni e sara tuma min na de ko yɔrɔ dɔ bɛ yen ko arijinɛ ko e n'ale k'aw bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen o tɛ nkalon den dan ye wa a y'aw ɲɛ yɛlɛ tasi kuruma ɲini ka karamɔgɔ ko a y'aw ɲɛ yɛlɛ aw kelen tɛ
aw ɲɔgɔnna mɔgɔ kisikasatɔ mɔgɔ banabagatɔ caman de bɛ an ka pibulu kɔnɔ nka an tɛ dimi foyi kɔnɔ fɔ mɔgɔ min ko k'olu ye somaw ye mun ko k'olu ye donsow ye olu yɛrɛ mɔgɔ fanba olu ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ donsoya ni somaya in kɔnɔ u tɛ foyi dɔn donsoya in na olu kɔni bɛ ten dɔrɔn u b'u yɛrɛ wele ko sitanɛ olu kɔni bɛ ten dɔrɔn ko donsoya daminɛ Ibrahima la olu kɔni bɛ ten dɔrɔn ko laturu ko Idirisa de ye ko daminɛ ni kɔnɔ sutɔmɔkan e tɛ fɛn mun dɔn i tɛ mɔgɔ mun dɔn mɔgɔ dɔ de ye nin kumaden ta a ka yɔrɔ la ten dɔrɔn ka na bi i ka i faso la k'i ka to ka segin o kumaden kan ale nɔfɛ o tɛ e ma kɛ sɔlɔni ye kɔnɔni min bɛ yen ko sɔlɔni e ma kɛ sɔlɔni ye e tɛ fɛn min dɔn i dɔn fɛn tɛ mɔgɔ dɔ k'a cɛ ka bɔ a ka yɔrɔ la ka na o kumaden di e ma k'i ka to ka segin o kan o nɔfɛ k'i ka to ka segin o kan ten dɔrɔn a banna woyika maninka aw ɲɛ yɛlɛ a ye k'aw yɛrɛ ye a ye kɛ aw yɛrɛ ye an bɛ kuma kun dɔ yan tasi tɛ foyi dɔ jɔko la tasi n'a ɲɔgɔnna caman an tɛ jigin tasi la tasi kelen tɛ tasi ye victime de ye tasi ne kɛ victime denmisɛnnin yɛrɛ de victime de don a t'a dɔn ale kɔni ye tilekan gɛrɛ de fɛ dɔrɔn wariko la diya ye kama sɛsogodun la diya ye kama a n'a ɲɔgɔnna caman u ye bɛnbaw ka danayafɛnw u ye u bila a sira kan ka kɛ wari ɲini yɔrɔ ye ka kɛ tɔgɔ ɲini yɔrɔ ye k'u sigi ne ye sɔma de n bɛ ku tigɛ n bɛ taa kɔntɔrɔ bɛ n bolo sare bɛ n bolo biɲɛ bɛ n bolo n b'a kɛ tan tasi n'a ɲɔgɔnna caman de don olu kɛlen don k'an ka manden jamanaw fɔ tɛp a kelen tɛ tasi ne kɛ victime tasi ye victime dɔrɔn de a t'a dɔn ale tɛ foyi dɔn a la wa n'a ɲɔgɔnna caman tasi n'a ɲɔgɔnna caman de kɛlen don ka manden jamanaw fɔ tɛp wa u bɛ kuma ni somaya tɔgɔ ye koyi u bɛ kuma ni somaya tɔgɔ ye ka sɔrɔ i b'u ɲininka somaya la u tɛ foyi dɔn a la u tɛ baga dɔn somaya la. alo karamɔgɔkɛ i ye wale kɔ k'u ɲɛ n nɔ ɲininkali min dili ma i m'a ɲininkali nin jaabi n ko différence jɔn ye sɔli ni bato tɛ e ko jo ye sɔla le ye ko jo tɛ bato la e ma question nin jaabi fɔlɔ dɛ a ye fɔla mun de ma ko bato a ye fɔla mun de ma ko sɔli kuma dɔ surunya bolo ma i ye misaliya minnu fɔla nin tɛ misaliya di min di se faamuyali dila mɔgɔ ma walada nin kan est-ce que b'a ɲɛ donc a duma ye question jaabi yɔrɔ kan caman fɔ jo photo min lajigila nin kan caman o tɛ i ye fɛɛrɛ kɛ i ye question jaabi jo bato y'a su jɔni jo sɔli y'a su jɔni an bɛ min fɔ aw ye mɔgɔw de ye mɔgɔ mun ni aw y'an balimaw de ye aw hinɛ de bɛ anw na aw hinɛ de b'anw na aw hinɛ yɛrɛ de bɛ anw na aw tɛ mɔgɔ kɛlɛtaw ye fiyewu an tɛ k'aw kɛlɛ an bɛ ka sira de yira aw la a ye bɔ nin kɔnɔ a ye bɔ nin logique in kɔnɔ a ye k'aw yɛrɛ ye a ye bɔ sɔrɔniya la mɔgɔ dɔ ka kumaden dɔ ta ten dɔrɔn k'a fɔ e ma e ka segin o kan o tugu nɔfɛ e tɛ fɛn min dɔn i t'a kulun ju i t'a kulun nɛ mɔgɔ dɔ ka kumaden dɔ fɔ ten dɔrɔn e ka to ka segin o kan o kumaden na o tigi nɔfɛ ten dɔrɔn o de y'aw ta ye an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw ka to groupe kɔnɔ aw ka to lamɛnni la k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɔ kuma kɔnɔ ko hɔtɛp